projet de nouvelle constitution colonel Assimi Goïta ale o valide ni o te doyere kaga yamaruya di walasa o ka lawaleya campement dɔ la Gao kɛrɛfɛ jatigɛwale taba olu kɔni dugude maa 8 ka olu bɔnɛ unina ale ni Gatia o maa 4 kirim tun bɛ réseau des consommateurs de téléphonie mobile du Mali ale ni Orange Mali ni Maltel ni ɲɔgɔn cɛ o kiri dagoyala Orange Mali ni Maltel la ni a yɛrɛla k'a fɔ ko u kɔni kan ka CFA wari miliyari 100 ale ni 76 sara Mali consommateurs ye téléphone ko la ale ni fɛnɛ maliden 200 ni kɔ olu bɔra tunga la ni ka segin Mali kɔnɔna la ni jamana ɲɛmɔgɔ olu ka dɛmɛ an balima an bɛna ni kibaru ne walanwalaw ye aw ka bidon kibaru kɔnɔna la Mali transition ɲɛma colonel Assimi Goïta ale kɔni ye a ka yamaruya di ko nouvel projet de constitution ko o ka se ka labato kuma lasurunyala a ye nouvel projet de constitution a y'o valide k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko colonel Assimi Goïta ale kɔni kɛlen ka a ka yamaruya di projet de constitution ye ale kɔni lawaleyali la a ye a ŋaniya k'a fɔ ko marisi kalo tile 20 ko a kɔni bɛna ni sɛbɛn minnu kɔni filɛ nin ye ni o kɔni ye constitution kura ye ko a kɔni bɛna o yɛrɛ Mali fasoden jɛkulu la fo ka taa se politique jɛkulu ma ale ni dinɛ ɲɛmaw k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni kibaruya ninnu kɔni carila ka kɛ ni arabadon ye marisi kalo tile 15 k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nouvel projet de constitution ale kɔni kun baara laban kɔni bɛ sen na commission min kɔni kun sigilen don ni o ye commission de finalisation ye ko olu kɔni ye u ka baara laban kɔni kɛ ni ka taa nouvel projet de constitution ka o di Mali transition ɲɛma ma ka kɛ ni février kalo o tile 27 ye an ye ni kibaruya ninnu kɔni sɔrɔ sɛbɛn minnu kɔnɔ a yirala o sɛbɛn in kɔnɔ k'a fɔ ko transition ɲɛma ale kɔni bɛna bɔ ni ka se ka projet de constitution ka o kɔni présenter mɔgɔw la ko wa o yɛrɛ kɔni fɛnɛ sababu tɛ kelen walasa a bɛ se ka cari Mali fan bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka a kɔnɔfɛnw kɔni dɔn wa o hukumu kelen kɔnɔna la a kɔni ye a ɲini Mali ministre bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka taa se Mali foroba cakɛyɔrɔ olu ɲɛmaw fɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka a jija ko projet de nouvelle constitution kɔni filɛ nin ye bɛɛ ka se ka a kɔnɔfɛn kɔni dɔn k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kabini ni projet de nouvelle constitution ye ale kɔni baara labanw kɔni kɛla maaw kɔni ka kuma cayara sabula maa caman kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ni constitution kura in kɔni filɛ nin ye ko a bɛnta tɛ mun yɛrɛ kɔni ye Mali politique jɛkulu olu kɔni ka jɛkuluba dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni a yɛrɛla k'a fɔ ko parti jɛkulu kɔni caman bɛ a yɛrɛ ye nin kɔnɔna la olu kɔni ye wulikajɔba kɔni caman kɛ ni nouvelle constitution ko in hukumu kɔnɔna la walasa k'a yɛrɛ k'a fɔ ko a kɔni bɛnnen tɛ camancɛ fanga olu kɔni ka nin baara kɔni kɛ u ta ye ko olu kɔni ka faamuya la ko nin baara kɔni ɲalen don ko kalafiliw mana kɛ président kura min kɔni mana na sigi ko a kɔni kun kan ka o tigi de kan nin baara kɛ sabula ni parti jɛkulu ninnu olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko élection o kɔni ka kɛ a dati kofɔlen na ko a kana bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa o tɛmɛlen yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ Mali silamɛ jɛkuluba dɔ fɛnɛ bɛ yen nɔ ni o ye limama ye olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye weleweleba kɛ ka ɲɛsin Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ko maa si kɔni kana sɔn ni nouvelle constitution in kɔni ma ko sabula ko a kɔnɔna la ko u kɔni kɛlen bɛ ka hakilina dɔ kɔni fɔ a kɔnɔ ko o bɛna waleya ni o ye laïcité ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko laïcité ale kɔni kuma lasurunyala o kɔni tɛ dɔwɛrɛ dinɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka jɛ ka u ka sigi kɛ bɛɛ ka se ka a ka taabolo baaraw kɛ wa mɔgɔ kɔni tɔɔrɔya kana se mɔgɔ ma fɛnɛ k'aw hakilila jigin fɛnɛ k'a fɔ ko o waati kelen kɔnɔna la ko référendum constitutionnel ni o kɔni kun kan ka kɛ marisi kalo tile 19 na ko transition ɲɛma olu kɔni ye o bɔ a dɔgɔkɔrɔ o yɔrɔ kelen na politique jɛkulu ninnu kɔni olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni sirannen don nin n'a ɲɔgɔnnaw de la ko nin kɔni bɔlen filɛ nin ye a dɔgɔkɔrɔ cogoya min na ko fɛn fosi kɔni tɛ a yɛrɛ k'a fɔ kalafiliw ni olu kɔni kan ka kɛ san 2024 kɔnɔna la ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ kuma kuncɛla transition ɲɛma ale kɔni bɛna bɔ ni projet de constitution in kɔni ye ka a cari marisi kalo tile 20 maliden bɛɛ lajɛlen walasa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka a kɔnɔfɛn dɔ ka a ka tata sɔrɔ a la kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye tarata don marisi kalo tile 14 jatigɛwale tabaw olu kɔni ye bingalikɛwale ta ka ɲɛsin Gao dugu dɔ ma ni o ye Akarduwas ye o ni Gao yɛrɛ kɔni fɛnɛ cɛla o bɛ kilomɛtiri 50 ɲɔgɔnna bɔ kibaruya min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko tarata don nɛgɛ kaɲa 14 kɔni wagati ko nin cɛ marifatigi ninnu kɔni ne donna Akarduwas ale ye dugu kɔnɔna la ni ale bɛ Inchiwaji yen commune kɔnɔna la ka taa bingalikɛwale ta ka ɲɛsin yen duguden ninnu ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin duguden ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ caman ye maaw ye minnu kɔni ye u sigiyɔrɔw bila ka na nin yɔrɔ kofɔlen na ka sababuya kɛ lakanabaliya ye ko ni jatigɛwale taba ninnu kɔni donna dugu kɔnɔna la ko u kɔni tun bɛ ka bingalikɛwale
wale ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma ni o hukumu kɔnɔna la maa 8 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔnɛla u ni na. O kibarare nana cari gaciya mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kulo dala o kan olu kɔni fɛnɛ wulila ni ka u ka labɛn kɔni sabati ko u bɛ taa dɛmɛ don ni duguden ninnu ma. Nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jatigɛ wale taba ninnu ko u kɔni ye jan da gaciya mɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ɲɛ ni olu kɔni binna o jan kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la maa 4 gaciya mɔgɔw la olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔnɛla u ni na. Nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko o kɔni sima gaciya mɔgɔw ka olu kɔni segin u kɔ olu kɔni ye u kunda nin jatigɛ wale taba ninnu kan walasa ka taa don duguden ninnu olu kɔni ni marifatigi ninnu kɔni ka tɔɔrɔyaw cɛ. Nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko gaciya mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye ni jatigɛ wale taba ninnu n'u kɔni bolila ka bɔ nin dugu in kɔni kɔnɔ. Nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko gaciya mɔgɔw maa 4 fagalen kɔfɛ olu la ko u ka bolimafɛn caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ko olu kɔni tiɲɛna ko kɛrɛnkɛrɛnna kelen yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ ko o kɔni kun labaralen don kosɛbɛ ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko marifaw caman kɔni tun bɛ se ka don o kɔnɔna la. Gawo i n'a fɔ mɛnaka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko dugudenw olu kɔni bɛ nin waleya kɔni de la tuma caman na jatigɛ wale tabaw bolo ko wa jatigɛ wale taba ninnu ko u kɔni bɛ baga dugudenw kɔni ma a caman na ko k'a sababuya kɛ ko dugudenw kɔni tɛ ka olu kɔni kɔkɔrɔma don ko olu bɛ ka marifatigi wɛrɛw de kɔkɔrɔma don. Ko wa n'i y'a ye hali bi nin jatigɛ wale ninnu kɔni bɛ ka caya nin yɔrɔ kofɔlen na ko a sababuya yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ko Mali finitigilakaw olu kɔni daga yɔrɔw tɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Réseau des consommateurs de téléphonie mobile du Mali ale ni Orange ni Maltel olu kɔni tun bɛ kiri la kiri dagoyala Orange ni Maltel la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni réseau des consommateurs de téléphonie mobile minnu filɛ nin ye olu kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati Orange ni Maltel kɔ k'a sababuya kɛ ko u kɔni bɛ répondeur wari tigɛ téléphone-tigiw kunna. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kabini Orange ale ni Maltel u sigili la Mali kɔnɔna la ko ni i kɔni ye weleli kɛ i ka téléphone o kɔni mana taa répondeur kan ko o kɔni crédit o bɛ tigi kunna. Ko ni i dun y'a ta k'a lajɛ ko téléphone ko sariya yɛrɛ kɔni na ko a man kan fiyewu ni téléphone taara répondeur kan a ka tigɛ mɔgɔ i ka crédit la. Ko nka Orange ni Maltel olu kɔni ne nin waleya ninnu kɔni ta ka ɲɛsin malidenw kɔni ma san caman kɔnɔna la. O de hukumu kɔnɔna la réseau des consommateurs de téléphonie mobile olu kɔni ye u wele bɔgɔ jeninen kan ɲangilibere min kɔni taara ka da u kunna o kɔni ye CFA wari miliyari 100 ale ni 76 ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni wari kasabi min kɔni filɛ nin ye ko Orange ale yɛrɛ kɔni kelen nin yɔrɔ ye mun ye a kan ka mun sara réseau des consommateurs ye ko o kɔni ne ye CFA wari miliyari 115 ani miliyɔn 388 ani buruburuni Orange kelen kan k'o sara. Mun yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye Move Africa Maltel ye ale kan ka CFA wari miliyari 56 ale ni miliyɔn 548 ani buruburuni ka o sara. Ko wa o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ni société fila u kɔni kan ka CFA wari miliyari 1 ale ni miliyɔn 500 ka o kɔni sara dommage intérêt réseau des consommateurs de téléphonie mobile ye. Ka hakili lajigin k'a fɔ ko kabini san 2000 ale ni 21 Cour d'appel de Bamako ale kɔni kun ye nin kiri ninnu tigɛ ka bila nin yɔrɔ ninnu na. Nka ni société fila ninnu Orange Mali ale ni Move Africa Maltel olu kɔni kun ye appel kɛ Cour suprême na k'a yɛrɛ k'a fɔ ko u kɔni ma jɛn ni nin kiri ninnu ye. O de hukumu kɔnɔna la tɛnɛndo mars kalo tile 13 san 2023 kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la Cour suprême ale yɛrɛ kɔni ye a ka verdict kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko ni ɲangilibere ninnu kɔni ka kan ni société fila ninnu ye ko sabula ko u kɔni jalakila fɛn min na ko u kɔni nɔba b'a la. Kiri kɔni jalen réseau des consommateurs de téléphonie mobile du Mali o jɛkulu la o kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko ni nin wari ninnu kɔni dira ko a kɔni tɛna kɛ dɔwɛrɛ ko a kɔni bɛna taa ka don ɲɛtaga baaraw de la ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa ka se ka dɔ bɔ baarako gɛlɛya la ka ɲɛsin sifinjɛkulu ale ni musow ma ko nin kɔni bɛna kɛ sababu ye ka cakɛda caman ko nin bɛna kɛ sababu ye ka cakɛda caman don ba la ni ka tila ka cakɛda caman ka olu kɔni dayɛlɛ. Tarata sufɛ ka dugu jɛ arabadonna mars kalo tile 15 maliden 200 kɔ olu kɔni ne donna Mali kɔnɔna la ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko ninnu kɔni tun bɛ gɛlɛya la tunga kɔnɔna la. Kibara min sera ma olu kɔni ne a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ kɔni sigi sen kan nin waati laban ninnu kɔni na walasa cogoya min na maliden minnu kɔni bɛ gɛlɛya la tungaw la olu bɛ se ka segin Mali jamana kɔnɔna la cogoya min na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko laban in kɔni na Tunisie jamana ka gɛlɛya min kɔni taara ka ɲɛsin tungarake farafinw kɔni ma ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ nin ko in na sabula u kɔni ye u hakili to u ka jamanadenw na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Tunisie Mali ka lasigiden min kɔni bɛ yen nɔ ni o ye ambassade ye Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye fɛɛrɛ tigɛ walasa cogoya min na ka liste dɔ kɔni kɛ yen nɔ maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni u bɛ degun na ni a ka di u ye ka segin ka na Mali jamana kɔnɔna la olu bɛ taa u tɔgɔ sɛbɛn nin liste in na fɛɛrɛ bɛ tigɛ u bɛ na Mali kɔnɔna la nɔgɔya la cogoya min na. O de hukumu kɔnɔna la Tunisie
Niger fo ka taa se Angola ma maliden caman nana ka bɔ ni jamana ninnu kɔnɔna la ni a yɛrɛla ka fɔ ko u kɔni tun bɛ degun na yen nɔ tarata don sufɛ ka dugu jɛ arabadonna marisi kalo tile 15 mun kɔni ye Tunisie jamana ye maliden maa 20 nana ka bɔ yen nɔ k'aw ladɔnna ka fɔ ko a tɔ kɔni ye maa 26 ye hali bi lisi kan minnu bɛ fɛ ka na Mali jamana kɔnɔna la ko wa ni maa 20 nalen minnu filɛ nin ye ko a yɛrɛla ka fɔ ko muso kelen kɔni tun bɛ a la ministre min bɛ ni o kɔni ka baara ɲɛsilen don maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don kokana ma ni o ye ministre des Maliens établis à l'extérieur ale kɔni wulila ale ni a baarakɛɲɔgɔnw ka taa ni maa kofɔlen ninnu kɔni kunbɛn o don kelen kɔnɔna la maliden 149 olu bɔra Niger jamana kan ka se Mali kɔnɔna la wa 32 olu kɔni fɛnɛ bɔra Angola jamana kan ka don Mali kɔnɔna la k'aw ladɔnna ka fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ u kɔni kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen ka donbolo kɛ ni mɔgɔ ninnu ye walasa cogoya min na u kɔni bɛ se ka vie kura ka o kɔni kɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni degun caman ye u ma o de kama maa minnu kɔni nana Mali kɔnɔ ka kɛ ni arabado ye marisi kalo tile 15 ni u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a kɔni yɛrɛla ka fɔ ko mɔgɔ 200 ale ni maa kelen kɔni kun don hali bi Mali jamana ɲɛmɔgɔ u bɛ segin k'a fɔ ko olu kɔni ka daw yɛlɛnen don maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn kɔni bɛ jamanaw kɔ kan ni u bɛ degun kɔnɔna la yen nɔ ko u kɔni ka dɛmɛ bɛ hali bi walasa ka se ni maa ninnu ye Mali kɔnɔna la wa u tilala ka tuguni k'a ɲini tungarakɛw kɔni fɛ ko hali ni a ka di olu ye ka tungarakɛ ninnu kɔni dɛmɛ ko olu tɛna se ka tungarakɛw dɛmɛ ka sɔrɔ a ma bɔ tungarakɛ ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ko tungarakɛ ninnu ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka fɛɛrɛw kɔni tigɛ walasa cogoya min na olu kɔni bɛ se ka u dɛmɛ ko sabula Mali jamana ani a ka lasigiden bɛɛ lajɛlen kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo walasa ka se ka dɛmɛ don tungarakɛw bɛɛ lajɛlen ma an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la aw kan bɛn an